a ye n wele ko n ka na an ka sigi ka kuma komi kabini lawale la ko min bɛ k'an fɛ yan kɔrɔ o ye duden bɛɛ ka fara ɲɔgɔn kan ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ a ye min fɔ ne yɛrɛ fɛla ko tɛ nka komi musokɔrɔba don a y'a fɔ k'a to yɔrɔ min na an b'a to yɔrɔ la donc a kɔni y'a ɲini n fɛ k'a ka d'a ye vraiment buramuso ka taa f'i ye an ka taa ka taa bolo don duba tobili la aw fana ka to ka taa so ka taa tobili kɛ so vraiment o de y'a ka laɲini ye. N ye t'o ɲɛ. What's A Fati. I fɛnɛ sa i t'a lamɛn a bɛ fɛ ka mun fɔ wa? N tɛ min ɲɛ n t'o ɲɛ dɛ. Tiɲɛ yɛrɛ la. sabali mi jeli b'aw diri ala kama. Papa n b'i lamɛn. Ne y'a fɔ aw ye ne yɛrɛ ka laɲini tɛ nin ye n sema ko tɛ nka n'i y'a ta k'a lajɛ n y'o de fɔ kabini fɔlɔfɔlɔ la an ka kɔrɔlen an fɛ yen mɔgɔw bɛ kɛ ten nin mɔgɔw bɛɛ bɛ fara ɲɔgɔn kan ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ a bɛ tobili kɛ ɲɔgɔn fɛ a bɛ dumuni kɛ ɲɔgɔn fɛ tin bɛ don ɲɔgɔn na. O ye tiɲɛ. n'a fɔra ko ne éloigné don so la o fana cɛ man ɲi n'a fɔra k'aw ka to ka taa so ka taa tobili kɛ don o don tɛ ne dɔgɔninw kɔrɔw fɛn mɔgɔ tɔw bɛ yen balima tɔw minnu bɛ yen olu musow bɛ yen olu fana bɛ tobili kɛ don nana aw tɛ tobili la a bɛ to ka so yan vraiment nin ye ne ka fɛngɛ ye quoi musokɔrɔba ye min laɲini fɛ o de ye ne ka fɔ ye problème t'a la yɔrɔ ka jan tiɲɛ don nka n'aw bɛ taa an bɛ taxi passer d'aw ma aw bɛ taa taxi la n'o yɛrɛ tɛ ma sɔrɔ don min na ne jigin waati n'aw taa waati min na n b'aw ta n b'aw bila yen ne bɛ taa baarakɛyɔrɔ la vraiment o de ye musokɔrɔba ka laɲini ye ka fɔ aw ye i y'a faamu. Ne y'a faamu problème tɛ ne fɛ. E ma mun faamu. Papa yɛrɛ i b'a dɔn ne tɛ se ko minnu na ni ko min bɛ kɛ an ko barati siɲɛ kelen aw ka duba tagali tobili bɛ ban ne t'a ɲɛ awɔ munna e m'a fɔ i ba ɲɛna ko ayi de b'a yɔrɔ la k'e fɛla ko tɛ e bɛna fɔ ne ɲɛna k'e fɛla ko tɛ mɛ k'e tɛ se ka ba i ba bolo ne tɛ se ka taa dɛ papa ka bɔ yan nɔ ka taga aw ka so distance min b'a la e b'a dɔn ka taa tobili kɛ ka taa daraka tobi ka tilela tobi ka surafana tobi ka tila ka segin ka n'i ka so yan nɔ k'i bɛ n'o entretien fɛnɛ kɛ o ye kɔlɔkɔlɔ ya papa ne t'o ɲɛ n'a ye baara sɔrɔ don n'i ye baara sɔrɔ don o tuma i bɛ taa baarayɔrɔ la cogo di minnu bɛ yen n'u ko olu débrouiller ɲɔgɔn kan kɛ ala tɛ se ka bɛɛ bila duba kɔnɔ sigi la koyi bɛɛ tɛ se ka kɛ duba kɔnɔ sigi ye. Ne y'a f'i ye ko ne fɛla ko tɛ nin fɛn ɲuman tɛ ne m'o f'i ye dɛ ne fɛla ko tɛ nka musokɔrɔba y'a lagɛlɛya n ma ne de ye kɔrɔ ye a y'a lagɛlɛya n ma ka d'a ka kɛ nin cogo de la i ye kuma dɔ fɔ o tiɲɛ ne y'aw bɛ baara la mais aw tɛ baara la o. an bɛna baara sɔrɔ. yanni baara ka sɔrɔ an ka tobili kɛ nin baara fana sɔrɔla don min na o fana kuma bɛ kɛ. janni ko daminɛ baliya tɛ ko fisa ko daminɛ baliya. papa ne kɔni bolo problème t'a la anw bɛ yan e ka sigi la n'i ko an ka mun y'an m'a kɛ. I bɛ yan a ka sigi la an bɛ yan a ka sigi la an bɛ yan a ka sigi la o tɛ nin ye dɛ i bɛ se ka taa tobi taa tobi. ne kɔni bɛ taa ne nakun de don. ne t'a ɲɛ. n y'a fɔ ne ye kuma in fɔ ni silamɛya ye o ka na ɲɔgɔn sɔrɔ adamadenya la ko dɔw bɛ yen an kana bɛn n'a ka di n bɛna min jɔ n b'a fɔ a yɛrɛ fɛ ne de ka dutigi a bɛ kɛ ten ni min t'a ta n ka damada ma i b'i da o nka ne m'o fɔ o n ye n sigi hɔrɔnya la k'a fɔ aw ye silamɛya la mais je vois que i tɛ silamɛ kan mɛn yɔrɔ n'i tilala n tilala kuma na désormais n'a y'i diya i labɛn n'a y'i diya i kana labɛn tobili i bɛ taa tobili kɛ so kuma banna quoi ne tɛ kuma fila fɔ tobili i bɛ taa kɛ so i ban t'a la i ka foyi t'a la ne de ye furu i bɛ ne ka furu kɔnɔna i bɛ taa tobili kɛ so diyagoya comme e tɛ hɔrɔn ye i tɛ silamɛya kan mɛn i bɛ taa tobili kɛ so i bɛ taa tobili kɛ so Fati ni min tɛ taa i b'i kuta ka taa bɔ fa de b'aw la ne ka kuma i ka kuma n bɛ ka fɛn f'i ye silamɛya la i tɛ silamɛya kan mɛn a bɛ to ne ta la n'i tɛ taa kɛ i bɛ taa ka so mɔgɔ ma fɛ Fati b'aw la i foyi fɔ a ye n'o ka ko ka tɛmɛ baara fo a yɛrɛ kɛlɛ fɛrɛ ka taa so de ne tɛ taa ne ko Fati mun b'e la de. tiga nafigiya sanni ma. e Fati tɛ sabali. i ɲɛ bɛ la e nafigi de. mɔgɔ bɛ kɛ tan. n t'a bɔ ne la. diɲɛ ko o ko de mana fɔ e ɲɛna e bɛ dɔ sɔrɔ ka fɔ o la i furula ka na yan don min i kan ka dɔn k'a fɔ ko somɔgɔ de b'i cɛ la
ne ala na fili hypocrite ala bay nafigiya tɛ dɛ, ne bɛ ka tiɲɛ de f'i ɲɛna. e ka ta N'i bɛ changer n'i tɛ changer wallahi changer. e ka ta ka bɔ ne da la sa ta ka bɔ da la i bɛ sɛgɛn don dɔ dɛ. e ka ta ka bɔ ne da la wallahi i bɛ sɛgɛn. awo ne ɲɛ bɛ n ta la e dun ɲɛ t'i ta la fɔlɔ e bolo k'e ta nege bɛ ne la e de hadamaden nin jamaniya ni nin nafigiya in na k'a wɔ n'i cɛ ba de don n'a ko kan ka kɛ cogo ma a ka kɛ tan i cɛ mana fɔ wallahi an ka taa ne ni ma tɛ an delilen don ɲɔgɔn na e ni bɛ taa min sɔrɔ ɲɛ arama f'i da jan ka n'i sigi na ma k'a kɛra ta duba la k'a kɛra ta o don bɛ sɔrɔ ka sanpɛrɛn jigin i kan ne n'u bɛ ɲɔgɔn dɔn ka kɔrɔ a bɛ wolo min na kɛ bɛɛ bɛ sigilen don o kan n t'a ɲɛ o ni fɛn min ye n t'o ɲɛ. Nah, kan sɔgɔma. Nse. Kureja. Sira. Kɛra sɛ. Ala ka bi diya. Ami amina. Ala ka garijɛgɛw fo. Amina yarabi. Ala k'an sago d'an ma. Ami. Ka den barikamaw caman d'anw ma. Amina yarabi. An ta fanga d'anw ma. Ami. Ala ka n'aw cɛw kɔrɔ. Amina yarabi. Ala ka dugawu bɛɛ minɛ. Ami. Ala ka ɲɛmɛ u la. Ami. Ala ka ta fangaw di. Ami. Ka garisɛgɛ caman di. Ami. Ala ka kɛnɛya d'i ma. Ami yarabi. Nse. Kɛnɛya ko ye dugawu. O kɔni dɛ. Basen kɔni. Kureja. I bɛ se wɔɔrɔ parilen don bi dɛ. Banna dɛ yɔrɔ. Ayi tiɲɛ na. Ma i yɛrɛ dun parilen don dɛ. Don o don kɔni e parilen bɛ i ni suma duman. An bɛ taa kalanyɔrɔ de la. Ala. Ma n bɛ fɛ k'a f'i ye n ko n kan ka taa kɔɲɔyɔrɔ la. I yɛrɛ kun ye kɔɲɔko in fɔ. E ɲinɛna. Hakili b'an ma bilen wa. A bɛ kɛ walayi. N ye dumuni bɛɛ tobi ka ban. A bɛɛ lajɛlen bɛ ka bɔ o kɔnɔ. Donc n'ala sɔnna ma ni kɔngɔ y'i minɛ dɔrɔn lakare bɛ dumuni d'i ma. N'a ma kɛ baasi ye kɔni. Kana jɔrɔ o la. Ni kɔngɔ y'i minɛ. N b'a dɔn n yɛrɛ b'a kɛ. N'ala sɔnna ma. Ayiwa. Baasi tɛ kɔni. Donc ne bɛna taa. K'an bɛn o la. Ne buramuso Zoli. Ka seli. Ami amina. Ala ka dugawu minɛ. Nse. Ala. Bi ni naja dunno koyi. Ne buramuso ni ninnu bɛɛ u bɛɛ de bɛ se u pari cogo ni ɲuman na ni y'u bɔtɔ fɔ n bɛ nisɔndiya tɛ yɛrɛ ma sisan denmisɛnninw kɔni ala ye ne garijɛgɛ minnu na ni ye kɔni ala ka n'u hakiliw changer ala ka n'u hakiliw changer mais sɔnni yɛrɛ an ka karamɔgɔ kuma bɛna se lagare yɛrɛ bɛ minɛ o ka bɔ ne ka
kuranɛ ni fɛnw ye An tile mama. Se. Iyo ko kan. Nam. Wallahi, mɔgɔ yɛrɛ sɛgɛnnen don. Ko yɛrɛ de tɛ ko e la. Ma kana n'o fɔ koyi. Lagare ko tɛ ko e la koyi. Ma. Mun bɛ la e kumakan sumalen don dɛ. Ayi, a ma jugu. Na tension de bɛ yɛlɛ dɔɔnin nka n ye fura ta alhamdulilayi sisan. Tension. O kuma Kureja dun? Kureja taa kɔɲɔyɔrɔ la. Ko kɔɲɔyɔrɔ la wa ma? Yana bɛ bɔ o kuma a kun t'a dɔn k'e man kɛnɛ ya? Kureja y'i sara ne la o y'a sɔrɔ fɛn tɛ ne la koyi Lagare. A y'i sara na ka taa kɔɲɔyɔrɔ la. Ma yɛrɛ k'a sara e la cogo di? O kuma Kureja furuko ye mun ye? A furuko ye ka taa kɔɲɔyɔrɔ la de ya? O tɔ ne bɛ ka min fɛ e mun bɛ a Lagare. Mo Kureja y'i sara na ka taa kɔɲɔyɔrɔ la o y'a sɔrɔ fosi tɛ na. Ma i bɛ k'a kɔ dogo o fɔ dɔrɔn? K'a kɔ dogo cogo di Lagare? Sabali sa Lagare. Sabali. Cogo di e man kɛnɛ Kureja bɛ tila ka bɔ k'a bɛ taa kɔɲɔyɔrɔ la? Ne dun y'a f'i ye n'i ka sabali. Kureja y'i sara ne la ka taa o y'a sɔrɔ fɛn tɛ na. M'a kɛ Kureja bɛ na ne sɔrɔ yan ko in tɛ bila tan tɔ. N dun y'a f'i ye ka fara ka bɔ den na de i fara ka bɔ a la. N'Ala sɔnna ma ne bɛna min kɛ sisan ne yɛrɛ de b'a dɔn. Allo Chérif. Ça va ninnu to yen sa basi tɛ ne na mais basi bɛ maa de la. I b'a dɔn i muso ye min kɛ Kureja. Kureja de filɛ ka Ala minɛ kɛ ka bɔ ka taa kɔɲɔyɔrɔ la ka maa dalen to bana na. Aisa kana nin fɔ sa kana nin fɔ Chérif sa. E ni Ala cɛ o kuma ale furula kɔɲɔ de kama ou bien ale furula ka hakili to maa de la. Han? I kɔni ni m'i jɔ i cɛya jɔyɔrɔ la ne ɲɛ t'i la dɛ. Ou bien kɛ an ka fɛɛrɛ kɛ ka muso filanan ko dɔ ɲɛɲini ba in. E ko togo di Chérifu? I bɔra ne jigi kɔrɔ dɛ. Wallahi i bɔra ne jigi kɔrɔ. N'a fɔra ko ne kun kelen don k'an jigi da e min kan k'a fɔ ko kuma ninnu bɛɛ kɔfɛ ni Kureja ka kɛwale bɛɛ kɔfɛ maa la ko n bɛna fɛɛrɛ kɛ k'a ɲɛfɔ e fɛnɛ ɲɛna an ka fɛɛrɛ kɛ ka muso kura furu ka di e ma pour que min b'a hakili to maa la e bɛ ka nin kuma ninnu fɔ. Sinon i fɛnɛ k'a lajɛ dɛ. Problème t'a la ne terimusonin dɔ bɛ yen n b'o gérer ka d'i ma. Ok. Sisan nɔ i b'a dɔn ko ne ye muso min ye. Anti. Nse. Wa. Anti. Mun b'i la? N fari de kun man di na dɔɔnin. A ka fisa? Ne taara dɔɔnin cunna ne ka koyi. N'i taara dɔrɔn a cunna n kan. Mama, i bɛ hakɛ to koyi. Ne bɔtɔ ma dɔn ko fɛn min b'e la. Sinon ne kun tɛ taa o. Ne y'a faamu sa. A kun bɛ n na dɔɔnin sɔgɔma n wulila n n'a ye mɛnɛmɛ. N ko n bɛ n débrouiller ka taga kalanyɔrɔ la n ma se cogo si la. Ala. Mama fo n'i kɛra yafabaga ye ne ma koyi. I ma fɛn kɛ. N ye fura ta o sayara. I ye fura ta? Awɔ. D'accord. Donc n bɛ boli sisan n bɛ changer. N bɛ naji dɔ tobi ka d'i ma i b'o dun. E yɛrɛ de bɛ e nana joona dɛ. Ayi mama ne ka ne na joona wa? Weleli kɛra ne ma yɔrɔ min na ni ne kun ma kɔn ka na o bɛ diya de ye. Jɔn ye wele k'a fɛ? I denkɛ de ye ne wele o. E denkɛ de ye ne wele o ko ne ka na k'e man kɛnɛ. Ne ko ne bɔra e kɔrɔ sɔgɔmada in na. A kun t'o bɛɛ kun bɔ sa. Ne ye furaw ta e kun b'i ka kɔɲɔ tɔ laban kelen sa. Ayi wa walahi o tɛ foyi ye. Ne boli sisan n bɛ taga n changer. Ne supu dɔ dilan ka d'i ma joona. E y'a mɛn? Walahi i bɛ yafabaga ye koyi. Ne tun b'a dɔn i bɛ taa n kun tɛ bɔ walahi n kun tɛ bɔ. Awɔ. Namasa ni lemuruba dɔw kun bɛ yen n'o don ayi hali najiko in ka ɲi sa. Ayi i bɛ naji dɔɔni min o bɛ i fari bɔ ɲɔgɔn na. N bɛ boli sisan n bɛ n changer ka na. Awɔ. N bɛ na sisan nɔ. Ala. A bɛ ne den yɛrɛ kɔnɔ ko ne de ye den. A fɔ ni mun sera n na? Chérif kun bɛ den to yen sa. A k'a ka kɔɲɔko tɔ laban.
ala a kun tɛ nin bɛɛ kunbɔ bilen sa ka denni wele ka bɔ a ka kɔɲɔ la ala furudimi yɛrɛ de ye bana ye i mana kɔntan wagati o wagati k'a nɔgɔyara a bɛ tila ka wuli i fɛ Aljala ni mun ye ka girin ka don mɔgɔ ka taa so kɔnɔ ne ko e tɛ mun den na suguya ye ne ye mun kɛ a bɛ se ka bɔ cogo di ka taa musokɔrɔba banabaatɔ to tan k'i bɛ taa kɔɲɔyɔrɔ la ka bɔ k'o banabagatɔ to cogo di ne bɔ kuma o y'a sɔrɔ foyi tɛ n'a la e k'i kumakan yɛlɛ ne ta sanfɛ dɛ yan ça va pas chez toi tu es malade o de la ne tɛ kɔɲɔ tigɛ yan ne bɛ bɔ kuma foyi tun tɛ maa la sa dadi foyi kun t'a la cogo di a m'a fɛn ɲɛna sɔgɔmada fɛ k'a man kɛnɛ yan a m'a fɔ ne ɲɛna walahi maa ma foyi fɔ ne ɲɛna moi je m'en fous de ça o de la ne ma taa kɔɲɔ tigɛ yan tu peux pas reporter ça un autre jour Koudeja, que ça soit la première et la dernière fois, il y a ni ka follow na laban. Nyame. Est-ce que nga kuma fam? Nyame, oui ya fam. Ko la taka tay beke manya makadi. Ni yɛrɛ bɔtɔ foyi de tun tɛ n'a la han kana baga ma dɔrɔn k'an sigilen sɔrɔ ka baga ma dɔrɔn ko ne da di ala ma ala ka tiɲɛ dɛmɛ Bantawa. Nse, alama. Sira. Ere. Somɔgɔw bɛ. Tɔrɔ dɛ. Ala ka bibi. Amina. Amina ya Rabbi. Ala k'an sago d'aw ma. Amina. Den barikama d'aw ma. Amina ya Rabbi. Ala ka n'aw cɛw kan. Amina. I kɔrɔmuso dun? A bɛ yen nɔ basi foyi t'a la. Mari yɛrɛ dun? Bɛɛ ka kɛnɛ basi t'u la. Nse. Aw yɛrɛ dɔn aw bɛ yen? Basi t'an na. I ye daraka dɔn? Awɔ, n ye daraka dun. Awɔ, n ɲana. Mais ma i b'a kɛto dɔɔni dɛ, ne nana retard la dɔɔni. Hali 9h ma se fɔlɔ. Ma ne kun kan ka soli ka na daraka d'i ma. N ye daraka dun fara ka ban. Ah d'accord, o ɲana o diyara n ye. Komi kan ka na tobili la, n bɛ taa n falen ka na. E dun b'i falen fini jumɛn na sisan? O don la n nalen tatɔla kun ye n ka fini dɔw bila lagari fɛ yan nɔ. N bɛna dɔ t'o la k'o don ka na. Ayiwa. Awɔ. N'Ala sɔnna. Ok, n bɛ na sisan. Awɔ. Rama. N denmisɛnnin lamɔra a ka di koyi. A filɛ nin ye hali sɔgɔma 9h ma se fɔlɔ k'ale bɛ retard la n'i nakun dɔ i cɛla la i tɛ don i ka mɔgɔw gasi la ni min kɛ cɛlasigiyɔrɔ la i b'a nafa sɔrɔ. Baba ka bɔ a kan ne ka wari di ne ma ne ka taa sugu la. Ni kɔni ma ɲa k'i kun don ko dɔw kɔrɔ sigiyɔrɔ bɛ s'a bɛɛ de kɔrɔ. I kana ne ka nasɔngɔ di ne ma ne bɛna taa sugu la wala. Kuma fɛ ne ka nasɔngɔ di ne ma taa n ka na san ka na n ka tobili kɛ. Taa ɲɛ. Ko cogo di? Baba. Ça va? Ça va. O ka ɲi. Donc. Kelen sigilen bɛ yan. D'accord. Natam. Baarakɛyɔrɔ la. Ne bɛna taa baarayɔrɔ la e dun tɛ k'i da don ne ka dumuni ko kuma la. Ne ka nasɔngɔ ko kuma kɛ. Papa. Nasɔngɔ ni? Ne bɛ so kɔnɔ yan o kuma ne tɛ dumuni kɛ yan. Fati. Cɛ aw ko fɛn munna sa taa so ka taa dumuni kɛ e yɛrɛ bɛ e kelen bɛ to so kɔnɔ yan. Papa so ka jan ne tɛ se ka taa so k'a fɔ ko ne bɛ taa dumuni kɛ ka tila ka segin ka na wari caman n ka tobili kɛ. N bɛ daga sigi yan nɔ. Ka wari di ka tobili kɛ yan nɔ. Awɔ. Mais ne bɛ n ka tobili kɛ yan kɛ.
e ma ira ka bɔ an ko e bɛ se ka du fila bɛɛ kɔrɔ Fati e b'a dɔn ne bɛ da min bɔ yan fɛ i b'a dɔn i b'a dɔn wa fila e c'est à dire tile o tile 2000 e ni fɛngɛ Arama ka tile 2 ja dɔgɔkun kɔnɔ aw ka tile 4 ne bɛ 8,000 i b'o bɔ da nasɔn wɛrɛ bɔ yan tiɲɛna ma ko ne ma jateminɛ nɔfɛ dɔɔnin papa i b'o 8,000 bɔ i t'o bɔ yan dɛ i b'o bɔ i b'a feere donc e de y'i kun don a fila bɛɛ kɔrɔ k'e tɛ se k'a fɔ i ba ɲɛna ko ka duba tobili kɛ bɔ a la n'a ma ɲɛ e sɔnna i ba bolo ka ban donc ni ne min tɛ taa tobili kɛ ni ne tɛ gala i bɛ ne ka nasɔngɔ di ma ne bɛ tobili kɛ a banna ne tɛ se ka bɔ yan fɛnɛ i y'o min fɔ ne tɛ se ka bɔ yan ka taa dumuni kɛ so ka tila ka segin ka na ni tɛ taa duba la don min na i bɛ n ka wari jan n bɛ n ka tobili kɛ yan n tɛ se ka taa o fɛnɛ kɛ papa. ne tɛ kɛ se k'e faamu quoi n tɛ k'i faamu quoi Fati ne bolo nin ko la ni mɔgɔ kan ka ne dɛmɛ nin ko in na e de don et puis i bɛ ka ne ba ka i y'a accepté i ba bu i y'a accepté mun de ba de don ou bien e hakili la k'e sinamuso de don wa e sinamuso de don wa papa hey ne ba de don ne b'i dɛmɛ ko min na o ko tɛ nin ni sɛgɛn b'i la ne b'o dɔn e y'a yira de ko wari bɛ e kun sisan o et puis k'e bɛ se a fila bɛɛ kɔrɔ donc papa ne ka nasɔngɔ di ne ma. ne yɛrɛ bila kuma caman wɛrɛ la ne filɛ ma kuma wɛrɛ ne t'o ɲɔgɔn d'habitude kɔrɔlen ne tun bɛ 400 minɛ i la papa parce que ko wari t'i bolo mais sisan n'a fɔra e bɛ se ka taa 100,000 bɔ duba la donc yan ne fɛnɛ ka nasɔngɔ i b'o dafalen de di ne ma i kana fɛn fara kan i bɛ n ka 400 dafalen de jan foyi tɛ bɔ a la tɛ se ka 200 minɛ ka tobili kɛ 200 minɛ ni bɔra n bɛ wari to ci ma ne tɛ 200 minɛ dɛ i bɛ ne ka wari dafalen ni i b'a bila tabali sanfɛ i bɛ sɔrɔ ka taa baarayɔrɔ la parce que e de y'a yira k'e bɛ se du 2 nasɔngɔ bɔ kɔnɔ i bɛ 2,000 di aw ka duba la ka tobili kɛ yen aw ka duba de yan fɛnɛ ne ka so de i bɛ ne ka nasɔngɔ de bɔ. e ka so ka 2,000 bɔ duba la ka tila ka nasɔngɔ bɔ la aw yɛrɛ ka nin jateminɛ dɛ ko nin ne furumuso de hinɛ bɛ min furu sirilen bɛ hinɛ min kan hinɛ bɛ min Allahu akbar i bɛ 2,000 bɔ yen n bɛ tila k'ale ta gérer Chérie de moi. Oui, chérie. Ça va? Ça va. Calme. Quand faut été? T'as bien dormi? Ça va. Et qu'on y m'a d'ailleurs oui. Mon bébé. Il te gagne le nez. Yoro? Non, il parle là. Dengan chérie de Corota. Yoro. Il y en a ça. Et mais cadnia. Et le misanga de mon était jamais fini manu sané ça. Et ouais, des gâteaux goli. Ah mais au de Kamagui. Yoro? Ah ouais. Sinon je suis pas comme ça. Elle parle nous au tesala. T'es sabali? Chérie. Chérie. Sabali. Tu vas mon bébé. Oh, surprise. Surprise. Ah, chérie de moi. Mon bébé. Ni était. On te demande un goût. Ah, et va redire ça, vous regardez. Ah ouais, ma non. On la mère fini là. Yaro. Ni était. On te demande un goût. Avec mon 15h, 16h. Mon cœur, ça va le ça. Il tient ma seconde d'abla. Ndrete ka fiena. Depuis e on nana, ne ba don ne ni ma. Donc maman on fera. Ayi, ni woni ni Kana d'abla. siga wala de. Kudeja fulen be kudeja fulen to yano. Ni goma kuma o fuka sa muta sore ni ma bebe lara. Ni juba am soyi. Nte ka fiya ngame dumuni nge 15h 16h sinon dumuni te ga o yere dumuni. Ama duni parce que c'est time. Ah, ne wandi ladi kudeja to ne ikoroge musuriru. Ne ikoroge musuri chuga na kudeja fene ikoroge musuyiti. Mon bébé. Oh, Mon bébé. Bashi. ibaro e dimne man ne te figa dimne koros. Donc ko kala o de kadi. Ah, Chérie de moi. Ne ga sagana ni. Il parle ça.
Yɔrɔ ok sisan i bɛ ninnu minɛ ok an bɛ taa parce que ne ɲɛ b'e la cogoya min na a bɛ komi kɔngɔ de b'i la i b'a dɔn an de y'i diya n ye ala ni de y'i diya n ye an bɛ taa cuisine kɔnɔ an bɛ taa dumuni bɔ problème t'a la ok an ka taa oi bilaɲɛ sa Amisa ko nin bɛ ne faga ni diya ye de aw minnu b'a fɛ ka an ka jaɲumani ninnu lajɛ wagati bɛɛ lajɛlen na aw ye aw sɔgɔlen to an ka bɔlɔlɔsiraw kan Elba Production ka farafinna jaw ɲɛnɛmaya ma a bɛ cogo di diyara ye yɔrɔ a tɛ tɛmɛ nin kan dɛ mɔmu bɛ i ɲɔgɔn tɛ musow bɛ ɲɔgɔn ɲɛ dɛ yɔrɔ ne tɛ an famana nin ma dɛ n'a diyara ye ka ban an tɛ dumuni duman kɛ an tɛ dumuni sɔrɔ ka dun tan ye tile yɛrɛ ma bin yɛrɛ ka fɔ ka su ko e lagari tɛ sabali tɛ ka cɛ ne fiya Lagari, ma depuis kuma jumɛn ne y'i lamɔ kan o tɛ dumuni de la n'i nɛ mankan mɛn tuguni ma Kureja i tɛgɛ bɛ ka suma yɛrɛ o ma i fara de ya i Kureja o ma ne ka dumuni ma diya i ye a diyara walayi a diyara yɛrɛ a tɛgɛ bɛ sumaya yɛrɛ de tɛ na a tɛgɛ bɛ sumaya n'i tɛ se ka duman bɔ n'i muso ɲɔgɔn ye duman bɔ i na se k'o dun kosɛbɛ lagari sabali sa Kureja dumuni kɛ sa wala ni farafin bɛrɛ kun tɛ na mɔmu bɛ ji ni masa ni ka tigɛ ko a sa fɛnɛ cogo ji dun ma dun kɛ azami diyara yɛrɛ merci a barika ma barika ma sabari ala ka suma bebe i y'a wa lajɛ filɛ lagari ni bɛ mun de ɲɛ ye sisan ma o kuma ne tɛ ka cɛ ni fɔ wa nin bɛ mun de ɲɛ ye ne filɛ ka den lawuli ka bɔ dumuni kɔnɔ ka sɔrɔ ala ma fa juru min ko sugu la dɛ ma ne ma kuma jugu fɔ koyi ne ye tiɲɛ de fɔ n'a tɛ duman bɔ a tɛ duman bɔ kɛ mɔmu bɛ duman bɔ n'o bɔra ne b'o fɔ dɛ i ka ne ka bɔ da la hali i b'o kuma sugu de la a da la ne yɛrɛ fara dumunikolo den na yɛrɛ i ɲɛna k'i bɛ ka to yan nin makana ta lagari ma sa ayi n bɛ mɔgɔ dusu labɔ sa waliden wulilen filɛ ka bɔ dumuni kɔnɔ ka sɔrɔ ala ma fa nin a bɛ mun y'a ye tiɲɛ yɛrɛ la nin fɛnɛ gɛlɛyala bi dɛ ni dumuni baden ne bɛ mun kɛ nin bɛɛ la Oui. Jana Oui. o kuma ne dumuni min kɔrɔ halisa ne ka to k'i ma ko ne la man di ne ye sa e kɔni t'a fɔ ko nin kuma ni ne kɛlen don halisa k'e bɛ k'i ɲɛ kumukumu ne kɔrɔ n'a y'a sɔrɔ ko ne ye min kɛ k'a digir'i la n b'i deli ka yafa n ma ala kama n t'a ɲɔgɔn wɛrɛ kɛ tuguni e k'i ɲɛ kumu ne kɔrɔ man di ne ye an bɛ tɛ kɛra yɛlɛ dɔɔni sa Khadija. I b'a kalama ko ne yɛrɛ ka to ka ɲɛ kun kɔrɔ man di ne yɛrɛ t'a fɛ mais ala ko cɛ ye fɛn min tɛmɛna dɔw la a ye n tɔɔrɔ trop n'i ko k'a ma n tɔɔrɔ n ye nkalon tigɛ n y'a faamu n jɔ t'a la ne muso de ye e ye tu entends ko ko bɛ se ka tɛmɛ du in kɔnɔ yan ne mɔgɔ t'a si la mais n'a bɔra ne nɔfɛ mɔgɔ la mɔgɔ wɛrɛ tɛ n muso n furumuso et
puis dɔwɛrɛ tɛ fo woloba e ka bɔ k'i ta kɔɲɔyɔrɔ la ne ba banabaatɔ bi mɔgɔ gansan kana don so kɔnɔ n bɛ e yɛrɛ ɲininka e tɛ yen a bɛ faamu wa? A tɛ faamu. ɲɛ bɛ nin musokɔrɔba in na nin de ye ne ka fɛn bɛɛ nin de ye ne ka diɲɛnabɔ ye cɛ o cɛ muso muso y'i kulonkɛ nin ne bɛ sa ɲɔgɔn na. Jo t'ale bɛ yafa ma. Kɛlɛ banna. M'an fɛ sa. Kɛlɛ banna. Yɛlɛ dɔɔni sa. Problème caman ɲɛfɔ. I ye fara ma. D'accord. N'an ko bisu k'i la. Ah, mon petit cœur. N ka segin a ɲɔgɔn kan tuguni. N tɛ segin a kan tuguni. Wala n tɛ segin a kan. N y'a mɛn. I kunsigi yɛrɛ bɛ ka caya de. Viens dans mes bras. Non, t'en bourron boy comme ça. N'Allah sɔnna ma. Merci. Nam. Ça va? Ok. Ah. Mais non. Yɛrɛ dun mɔgɔ ne bɛna e ɲininka o don na e action jumɛn kɛ an ta de m'a feere donc e bɛ fɛ k'a yira e maralen don ne de ma mara han Fati, ni ci sɛbɛ man t'i da i t'a fɔ n ɲɛna i b'a dɔn ko ne de bɛ galan ka taa n ka tobili la. Nin fana ye mun ɲininkali modèle ye? ne mun ɲininkali modèle i ye min kɛ n bɛ k'i ɲininka o de la o. N tɛ kabakoden dan ye. E t'a bonya ne kan'a bonya. Adama donc o de kɔrɔ ye sisan ne ni n de taara duba la e bɛ k'i yɛrɛ kɛ mɔgɔ ɲɛnama ye maa kɔrɔ k'i ɲɔngiri ka maa fo. Ne ma taa n yɛrɛ kɛ mɔgɔ ɲɛnama ye maa ɲɛkɔrɔ dɛ ne ye mɔgɔ ɲɛnama de ye. I tɛ mun ye i tɛ se ka ko ye koyi. I ɲinɛna k'a fɔ ne ye duba kɔnɔ den de. Awɔ ne bɔra du min kɔnɔ mara de bɛ yen nɔ bonya ni mara. Ni mɔgɔ o mɔgɔ b'i ba bɔ walima mɔgɔ o mɔgɔ b'i ba sanfɛ i kan k'o tigi bonya de. Awɔ. I tilala. N ma tila fɔlɔ mais n bɛ k'i lamɛn fɔlɔ ça dépend i bɛna mun fɔ tuguni. Adama. N tulo b'i la. Bi t'a kɔ. Bi t'a ɲɛ. N t'a fɛ. I ka yɛlɛ n joli. Ne k'i bonya dɛ. Ne k'i bonya yɛrɛ de. Donc kana na limite dépasser. Fati ne ka n kingiri gan ka n buramuso fo o de y'a ye ne yɛlɛli joli kan wallahi no o de y'a ye ko ne yɛlɛli joli kan hali sini ni n taara n bɛ taa n kingiri gan k'a fɔ e ko mun. Awɔ. I kingiri tigɛ dɔrɔn i ka da ye. Ayi n t'o kɛ o a kan ka kɛ cogoya min na ne b'a kɛ ten de. Mun y'i la averti. Fati i bɛ se ka mun k'o kɛ koyi ne yɛrɛ t'i lamɛn yɛrɛ e yɛrɛ ka temps tɛ ne bolo parce que ne hakili la i bɔ ne da la ne bɛ k'i lamɛn min o de don. Ko mun de don i ka taa. Wallahi i ka taa. Ni ladi ko min tɛ kangari da kan bɛɛ. Adama kɛra nafigi ye koyi. Adama ka taa yira ma la i n'a fɔ k'ale ye mɔgɔ bonya ni ne tɛ mɔgɔ bonya. E tɛ o ne mɛnna ne tɛ ka kangari da e ye. Wallahi n tɛ perese ma n bɛ min kɛ ni Fati b'a la. N dɔgɔnin Maro ye baraji sɔrɔ ne sen koli la bi sa. Ma o tɛ fosi ye si. Anw de kan k'aw sen ko ni. Taara ji fɔlɔ min bɔ i m'o nɔgɔ ye. An tɛ se ka biri bilen ka sen ninnu ko. I b'a dɔn n'i kɔrɔla birili ma nɔgɔ o ma. E ma ye f'a bɛ ka biri. Yɔrɔ. Awɔ. Adama bi ta in kɔni. I baraji sɔrɔ nin na dɛ. Yɔrɔ a jɛra. A jɛra yɛrɛ. Ne ko yɛrɛ ɲinɛna ka bɔ ni serviette ye o. A ka ɲi tan sa. A ka ɲi. Fiɲɛ mana nin fili sisan. A bɛ ja. Ok. N y'a mɛn. A jɛra dɛ. A jɛra. Kosɛbɛ. Ok. A jɛra yɛrɛ fo ka sen lafiya. A kun y'o de ye o ma. I ka nisɔndiya sɔrɔ a la. A diyara n ye kosɛbɛ. Yɔrɔ. D'accord. I ni baraji. Ala k'i sara. Amina.
itaga ɲɔgɔnna k'i amina ya rabi ala k'o dɔw minɛ ami ya rabi se e yɛrɛ tun bɛ ka na kuma dɔ fɔ ne bɛ fɛ k'i ɲininka i kɔrɔmuso Fati ka kuma de la ne ko e n'a bɛ sigi kɛ yen cogo di de ma an bɛnnen don a la o ne b'a dɔn aw bɛnnen don a la aw bɛɛ bɛ so kelen kɔnɔ de wa walima ale b'a ta dama ta de kɔnɔ ma bɛ komi i fana famana ka se so dɛ ne famana dɔɔnin bon ni Fati an bɛ so kelen kɔnɔ mɛ Fati b'a ka damana ne bɛ n ka damana mɛ an kɔni jɛlen don salon na k'aw jɛlen don salon kelen na wa ayi o kɔni o kuma t'a la sa Umaru bɛ se ka sɔn o ko ma cogo di ma kana ni dusu labɔ la sa ne kɔni bolo tɛ problème ba ye ayi olu tɛ kɛ tuguni o ala k'i t'i dama yɔrɔ la an bɛ tile min na bi ka denmisɛnnin 2 fara ɲɔgɔn kan k'olu ka jɛ salon kelen na e ma dɔn Umaru ye damatɛmɛ kɛ e ma dɔn a ye damatɛmɛ kɛ ma a faamuya sa yɔrɔ de ka gɛlɛn sisan kana faamuyali ko kuma fɔ na san buramuso o tɛ se ka kɛ o o bɛ se ka kɛ cogo di o Fati kelen ta ye salon ye o kuma in ye ne tɔɔrɔ kosɛbɛ dɛ mais ne b'a dɔn n b'a dɔn n bɛna min kɛ ayi Umaru bɛna ne sɔrɔ yan jɔ o tɛ se ka ɲɛ yɛrɛ ayi o tɛ ɲɛ sa kana na dimi o la sa o tɛ ɲɛ ma ne kɔni bolo problème ba t'a o tala aw 2 bɛ de furulen tɛ yan an 2 a ma t'i ta k'a b'i fɛ wa a ma Fati fana ta k'a b'o fɛ yan ale dun bɛ salon na a kelen ma mun na an 2 de jɛlen don salon na ni kuma in ma bɛn ne ma ara sira Chérie an sɔgɔma fosi tɛ ça va ma n taa ji bɔ awɔ taa ne yɛrɛ b'a dɔn ne bɛna min kɛ ko tɛ se ka to tan problème t'a la Umaru ye dan sago nin ko la ayi nin kelen ni ma diya ye fiyewu a kɛra de tuguni e sɔgɔmada joona na k'i dusu bɔ tan a bɛɛ tɛ Umaru de ye Chérie Umaru ye mun kɛ n'i kɔni ma ɲa muso 2 furu kɔni kɔ k'i b'u fara ɲɔgɔn kan i kan k'u bɛɛ kɛ kelen ka dɔ la wusa ni dɔ ye o ka ɲi wa ma ne bolo quoi a to Umaru n'a muso cɛ u ka ɲɔgɔn ayi n tɛ se k'a to a bolo n bɛ n'a wele sisan ayi a tɛ ɲa dɛ baasi tɛ ne bɛ taa dugu kɔnɔ ayiwa e kɔni b'i ka état dɔn ma e fari ma jo yɛrɛ ka ɲa kuma misɛnnin ninnu dabila a ma ɲi ma n dɔgɔnin ni kuma la ko kɔni kɛra mɔgɔ kɔni bɛ kuma sa o ye diyagoya ye ni fɛn ma kɛ ka ɲa diyagoya a bɛ fɔ de o ala ka segin ni amina rabi ala ka bi diya amina rabi ka garijɛgɛw fo ni amina rabi ka segin ni ɲuman ye amina ala ko dɔn minɛ ami ya rabi ka ni sama pom na bi ou k'a kɛ jumɛn e ko i tɛ bi ta kɛ lemuru dɔɔnin ye lemuru awɔ kana ɲinɛ n ka lemuru ko la dɛ nin ko tɛ bila ka suma n bɛ Umaru wele sisan allo Umaru ne yɛrɛ sira ayi foyi tɛ yen na n mago de b'i la ayi natɔ don wa i bɛna n sɔrɔ an yɛrɛ mago b'i la i teliya i ka se yan i ka na dɔrɔn bani foyi tɛ ne kuma ka na i ka na Aisha cɛ i bɔ ne da la sa e mun mɔgɔ modèle ye o kuma cɛ ko fa de b'e la cogo di e b'a permettre ka na anw fɛ yen k'o tɔ ye ko cɛ ko dama yɛrɛ mais est-ce que fa t'e la dɔgɔ non ne tɛ n'i lamɛn sa ne tɛ n'i lamɛn i ye nin ko in gɛlɛya kojugu mais i b'a kalama ko ne de ye ko in kɔni ɲɛnabɔ ka d'i ma bon a tiɲɛni a se bɛ ne i b'a kalama i b'o bɛɛ kalama yɔrɔ mais i nana n t'a dɔn cɛ ko faamu b'i la dɛ mais bi ta ye n'i y'i sɔrɔ anw fɛ yen k'o tɔ ye ko cɛ ko ye fɛn min b'a suma ci nun na n'i yɛrɛ kolokole ka bɔ fo anw fɛ yen nɔ k'o tɔ ye ko non Aisha i ye n dama tɛmɛ quoi non kana sɔn ma mais nin ko in tɛ yan i sigi k'a lajɛ i bɛ mɔgɔ la énervé bɔ ne da la sa bɔ ne da la e dun bɛ mun pɛrɛn-pɛrɛnni la tan dugu ma jɛ tan i ka muso tɛ yan jɔn Aisha kɛ Aisha ye mun kɛ tuguni ko suru Aisha de bɔra ka na anw fɛ yan nɔ ko jumɛn ka na anw fɛ yan ni subamuso in kun ye nin dun ou bien ni maa kun ye nin san dun fo so kɔnɔ cɛ n bɛ k'o de f'i ye fo so kɔnɔ yan nɔ mais attends est-ce que nin dennin kunkolo ka ɲi ne yɛrɛ de ne tɛ ka foyi faamu nin ka cɛ ko fa yɛrɛ de bɛ nin na quoi
mais i bila la n bɛ dɔ wɛrɛ gérer ka d'i ma ne de ma nin gérer a ɲuman ɲumanw bɛ yen n bɛ dɔ wɛrɛ ɲini ka d'i ma an b'a faga nin kan kɔ non Lagare. n ka cɛ Cɛ ko tɛ. e bɛ ne dɔn sa Mais i bɔra il est temps an ka Aïcha ko in yɛrɛ an ka jɔ quoi wallahi sinon a bɛ ka se problème ma quoi sokɔnɔna in dɔrɔn tɛ Aïcha bɛ ka problème lase ne ma fan bɛɛ a bɛ n suit fan fɛn o fɛn i bila la sa i sa to yen ɲumanba dɔ bɛ n bolo jɛmanba bubaraba dɔ bɛ yen n b'o fili i kan Lagare. ko ne de don Cɛ n'i y'o kɛ n ye n bɛ sɔn k'i ladiya dɛ. i bila fɛ la mais kana ɲinɛ jɛ ou bien O to yen sa. I kun bɛ 17 ko kuma la. Semaine in na n bɛ 17 la. a Pro Maxi a kɔrɔkɛ Kana siga. n sɔnnen don i sa i bɛ jɛ labila dɔrɔn n b'a bɛɛ ɲɛnabɔ Ne bɛna taa dugu kɔnɔ i tɛ ka nin ko ɲɛnabɔ fɔlɔ su in na ok su in na n kana n ka numéro sɔrɔ yen. kɔrɔkɛ belebeleba bubaraba ou bien Problème t'a la. Omar. Uncle. C'est. Basi tila kɔnɔ. Ayi basi tɛ. Alhamdulillah. I yɛrɛ dun. Ça va alhamdulillah. Somɔgɔw. Tɔɔrɔ si tɛ. C'est. Da. Ko ne wele k'i mɔgɔ fɛnɛ na. Awɔ. O ka di. Awɔ ka di Umaru. Ne tun bɛ fɛ k'i ɲininka. Ne ko Fati n'a dɔgɔmuso bɛ so kɔnɔ i bolo cogo di? Fati ni Arama. Awɔ. Ah non, basi t'u ni ɲɔgɔn cɛ. Bon, Fati ka ko ka kuma dɔ la ka ko mais basi tɛ yen sera k'o maîtriser basi foyi tɛ yen. Umaru. Ne kan t'o ma koyi. Ne ko walima u bɛ so kɔnɔ cogo di? U bɛɛ b'u dama du de kɔnɔ wa tari u bɛ cogo di? Ne fɛ k'o de dɔn. Ayi, ne ma fɛ ne ka so yen. O bɛ yen nɔ. O bɛ yen de komi chambre ka ca bɛɛ b'i ka chambre kɔnɔ mais salon kɔni ye kelen. U jɛlen don salon na mais bɛɛ b'i ka chambre kɔnɔ. N y'o f'u ye yanni waati cogoyaw ka yɛlɛma quoi parce que so in côté dɔ in n ye famille la n bɛ fɛ ka yen jɔ donc ni mara Arama bɛ yɛlɛma yen donc Fati bɛ to yen wala komi ale de kɛra mɔgɔ fɔlɔ ye ka don yen quoi. E bɛ fɛ k'a fɔ ne de Umaru. Hali bi ko ni mɛlɛkɛni fila ninnu bɛ ɲɔgɔn bolo salon kɔnɔ kelen bolo Umaru. N bɛna yɔrɔ dɔ in jɔ sisan n bɛ ka fɛn n ka projet dɔ bɛ yen ne kɔni nana dɔrɔn n bɛ yɔrɔ dɔ in jɔ u bɛ yɛlɛma yen n'Ala sɔnna. Umaru ni ɲɔgɔn denmisɛnnin fila denmisɛnnin fitinin k'u fara ɲɔgɔn kan o tɛ baasi ye k'u to salon kelen kɔnɔ Umaru. E t'a dɔn k'a fɔ ko kɔlɔlɔ bɛ se ka b'o la e t'o dɔn ha ne yɛrɛ t'a dɔn kuma fɔ ni bi cɛ hali bi ko nin bɛ ɲɔgɔn kan e bolo ni bi tɛ du baden tɛ yan sokɔnɔna baden tɛ yan e tɛ se ka na kelen bila yan. Kana muso kelen bila du kɔnɔ yan nɔ. Ma o y'a dabɔ. E ma cogo di a tɛ se ka na taara ye muso ka fisa yan nali ma. Ne m'o fɔ sa. U ka fisa du in ma wa ne k'i ɲininka o la kɛ wa bi ta kɔfɛ ne tɛ fɛ k'a mɛn tulo la tuguni ko ninnu jɛlen don salon kelen na i tulo b'a la n bɛ fɛ Fati de ka na yan astaghfirullah tɛ fɛ k'a tɔgɔ bɔ o la n dɔgɔnin Arama kɛ bi ta kɔ bi ta ɲɛ Arama de bɛ na yan i y'a mɛn Arama kuma wɛrɛ tɛ Arama bɛ na ne fɛ yan awɔ. Ma papa. Papa. Papa e mun kɛ ma la? Arama ne ta ka filɛ so n'i bɛ taa i labɛn ka taa n'i tɛ taa kan bɛn. O ye bi ta yan. Ne tɛ mun na. Ne t'a gosi ne ta kuma ma se. Aw minnu b'a fɛ ka an ka jaɲumanni ninnu lajɛ wagati bɛɛ lajɛlen na aw ye aw sɔgɔlen to an ka bɔlɔlɔsiraw kan Elba Production ka farafinna jaw ɲɛnamaya. Fati. Arama. Naam papa. C'est bon. Merci. C'est normal. Arama dia.
Ça va pas dire un petit peu. Ça va. Bon, là, j'étais. Ni a wuli. Ma ka ci kan. C'est-à-dire, ala ta kɔfɛ. Ma ka ci ne bolo kɔrɔkɛ ko. N'a ye ne ka diɲɛlatigɛ sababu. N'a ye min fɔ ye. N'a ma kɛ ni dɔrɔn k'a fɔ n ye taa karisa fa. N'a bɔr'o la, ne m'a ye fɛn o fɛn kɔni k'a kɛ b'a kɛ. N'a ko n ka si tan, ne bɛ si tan dɔn. Voilà. A ko k'a ye jateminɛ kɛ. Ko aw fila ɲɔgɔn kan. Ko yɔrɔtanya tɛ. Du kɔnɔ yen, duba la yen, pilasi caman bɛ yen. So datugulen kun ka ko ɲani an kana koro ɲɔgɔn kan yan. Ko n k'a lajɛ ni muso kelen k'o bila ka taa yen. O bɛ kɛ sababu ye ne yɛrɛ bɛ taa du kɔnɔ. Ko minnu bɛ kɛ du kɔnɔ n bɔ a kalama. N bɛ to du kɔnɔna ni cɛ. Ni y'a cɛ. Kuma in fɔra mɛna ne yɛrɛ kuma a ko ta ba la mɛ n y'a jateminɛ. Maa bɛ ni cɛ cɛ a ye cɛ de. Donc ko muso kelen ka taa ne yɛrɛ y'a jateminɛ aw mɔgɔ fila. Karama. N y'a ye k'a fɔ e de ka ɲi i ka taa yen. I y'a faamu. Komi du in kɔni Fati b'a don a mɛnna. Fati a bɛnnen don yan a ka d'ale ye mɛ e ka taa du kɔnɔ. Ni ye mun fɔ dɔrɔn ne bɛ fɔ. Ne bɛ Aïda bila de la o. O de diyara n ye. N'i ye n faamuya ka ban. Alhamdulilayi. E bɛ taa yen, e bɛ taa an b'a kɛrɛfɛ. Fati e bɛ to yan. I y'a faamu. Voilà n'o kɛra o caman nɔgɔya. O ye tiɲɛ. A bɛ kuma ɲɛna kojugu. Nka kuma kelen min b'o fɔ k'a fɔ k'aw bɔra ɲɔgɔn kan tobili de kɛ nin baara tɛ o kɔni o tɛ yɛlɛma. Ni gato bɛ yen na i ka tobili kɛ ni tobili bɛ yen na i ka tobili kɛ a banna. Ale ye kuma ɲɛna nka dɔ de ɲini ka ɲɛnajɛ la dɔrɔn sunɔgɔ ye. Ni kuma tɛ ne kɔnsɛn ne ma sunɔgɔ tiɲɛ de la. Ne b'a dɔn o tigitigi e y'i ba jɛma ka ɲɛ dɔrɔn ale ma kɛ. Ne b'a dɔn hali n'an taara ka taa n'a e b'a fɔ ko mɔgɔ ma yɛlɛ duba la yɛlɛma duba la i bɛ na adamaden sɔrɔsi komi da yɛlɛ yɔrɔ sɔrɔsi cogo la. Donc n'i b'o kuma fɔ i ni muso yɛrɛ b'o kuma fɔ i kana ni to ale ka sunɔgɔ perturber. Ne ko Fati y'i sigi ka kɛnɛ. Aljana dun ɲinɛna ka telefɔni kɔ a ka fɛn bɛɛ de bɛ nin kɔnɔ. Est-ce que ne tɛ nin na yan nin opportunité ɲuman ye. A tɛ tɛmɛ nin kan i jɔ. Aljana mun de kɛra? U bɛ danga de bɛ quoi. E bɛ kɛ mɔgɔ sugu de ye. Gɛlɛya bɛ min nin kuma in kɔnɔ. K'i wele k'i lasigi bonya kɔnɔ ka fɛn f'i ye. Ne mɔnɔ ka ye. N b'a ma mɔgɔ si sugandi ne de y'a sugandi a tɔgɔ Adama ka taa
ne b'a dɔn de ka di ye donc kana e yɛrɛ o décision ta ko Arama ka taa Arama la sigi ko fɔ Arama ye mɔgɔ fila bɛ ne ka décision a ka di cogo b'a mɔgɔ fila bɛ sigi ka fɔ a ye kana ne sɛgɛn olu la e bɛ ne ma na ne sɛgɛn olu la i yɛrɛ dɔn kɔ i tulo b'a la ne mɔgɔ kɔnɔ ye i b'i jija i ni Arama la a yɛlɛma kana ne sigi de kuma ye Arama bɛ yɛlɛma ye Arama bɛ yɛlɛma ye hali sini jɔnni dɔ fa ni yɛlɛ ni yɛlɛ ko ye kana ni yɛlɛ la i bɛ ko la sisan ne ma yɛlɛ ko ko kuma cogo ye mɔgɔ kelen yɛlɛma kelen bɛ to a la o ye cogo de la i ka mɛn na a bɛ ne ta fɔ ko Arama ka so ɲini n ka sɔrɔ ɲini n'a ye ko i da tigɛ sara la n'o o wa ma i tɛ la n'u ma fili yɛrɛ Kasi yɛrɛ de ka ko ka ca walayi n t'a la papa n'i y'a bila yɔrɔ min na n b'i kɔ e k'i ka minɛ minnu sɔrɔ ka ne kun na an b'a minɛ voilà minnu ka gɛlɛn n'u minnu na taa e bɛ n bolo i wala muso tɛ sɔn nin kuma cogo bɛ i bolo ka fɛn fiyɛ dugu la i bɛ sigi ni maa kan n'importe quoi ka jumɛn dɔn tan n nana n ka voilà n ɲinɛna n ka téléphone de kɔ quoi kɔri i ma maga la n'a maga la ayi ne ma maga la e kɔni b'a dɔn ne tɛ sɔn o ma tu es sûr walayi ne ma maga la parce que yɔrɔ dun y'a f'i ye ko ni n taara n kɔfɛ kana to ka n ka e kɔni b'a dɔn ne tɛ sɔn o ma sa fɛn o fɛn man di ne tɛ sɔn k'o kɛ o bien ok d'accord n bɛ taa an bɛ ala ka segin n'a ye mɛn a barika ala na kɛ dɛ wallahi ne tun t'a dɔn fiyewu ko alijana bɛ sɔn ne ma lagali ta bɛ na makilow kun na fɔlɔ e fana bɛ ka na n'i ta ye kelen tɛ fila tɛ fo saba ne ye mun de kɛ pour mériter tout ça hein ma ani tile nse Fati somɔgɔw tɔɔrɔ sɛ nse baasi t'i la ayi baasi tɛ n na alhamdulilayi i ɲuman seginna kɔnɔ awɔ n ɲuman seginna e kun taara min ma an kun taara n ka rendez-vous bila dɔgɔtɔrɔso la ok a ɲɛnabɔra kɔni awɔ a ɲɛnabɔra komi n ye n ka fɛnw kɛ ta la an ce ma nse lagare i ka kɛ na nse i teliyara dɛ walayi e yɛrɛ ça va nse Fati nin dun y'a fini don cogo sugu jumɛn k'i sigi yan ma e tɛ nin dɔn sa ni ye anw tilelataw de ninnu y'aw tilelataw ye aw tilelataw mɛsi b'i kunna misɔrɔ t'a la k'a ni fini don cogo sugu la k'i sigi Fati ne ɲɛna ko ni mɔgɔ kɛra fɔlɔ de ye n'i kan ka kɛ exemple ɲuman ye nka e ka kɛwale ye nin suguyaw de ye fila in si tɛ sɔn nin ma mɔgɔ tɛ fɛn f'iye ko dɔ la kɛ mais i yɛrɛ bɛ sabali e ta in da bɛ fɛ ka tɛmɛ dɔɔnin a bɛ fɛ ka tɛmɛ dɛ ma ni ma dabɔ kama sa e m'a dabɔ a kama e m'a dabɔ a kama misɔrɔ t'i kun e sigilen don tobili la k'e m'a dabɔ a kama e yɛrɛ hakili tɛ tobili in na yɛrɛ nka Umaru bɛ na ne sɔrɔ yan bi i t'a dama tɛmɛna i parla sa i ni ka nin so di ne ma e y'i munumunu ta non jini y'i minɛ yɛrɛ de ala n'a kira fɛn ma foyi kɛ wallahi papa de nin bɛɛ lase ne ma n y'a f'a ɲɛna ko n tɛ na yan n'a sɔrɔ ne bɛ n ka so ne bɛ nin don pantalon don ka fɛn bɛɛ kɛ hali mini-jupe ne b'a don n ka so kɔnɔ ɲɛŋunu tɛ mɔrɔ kuma tɛ dapɛrɛ ma mais a filɛ nin ye n nalen filɛ yan nɔ ko mun na n bɛ pantalon fɛnɛ don ka na e ni ala cɛ nin ye kojuguya n
ma ta yɛrɛ kan tɔrɔ fu lagare mais olu si tɛ wallahi papa de do sama daga lajɛ wallahi ma ne taara o mari fɛn o fɛn Fati la a bi kɔni e y'o ye kuma dɔ b'i da sabula e y'o fɔ mun na wallahi kɛ ani Arama filɛ nin Arama bɛ mɔgɔ bonya a bɛ se tobili la a b'a ka baara ka kɛ kuma na o bɛɛ kɔfɛ a bɛ labɛn kuma ye kelen dɔrɔn de Arama b'a nakun de dɔn a b'a dɔn k'a fɔ ko a nana cɛlasigi de la Fati dun o ye yɛrɛ sagokɛla de o tɛ kelen ye dɛ wallahi tiɲɛna ne tɛ se ka foyi de fɔ Arama ma a b'a ka ko bɛɛ k'a kɛcogoya la a bɛ n bonya k'an to n dama na n tɛ se ka foyi f'a ma dɛ mais bɛɛ b'i yɛrɛ ye lagare ye o kɔni n'i ye fɛn fɛn kɛ i b'o de tɔnɔ sɔrɔ o ye tiɲɛ ma wallahi maa kɛ ne yɛrɛ bɛna kuma ni dɔ f'i ye Aïssa a ye ka sen bila bani parce que ne b'a dɔn ɲɔgɔn na sa e dalaŋunu tɛ kuma se sisan ma ne kun mago bɛ 10,000 de la sortie dɔ de b'an bolo an bɛna taga yen nɔ e 10,000 lagare e bɛ 10,000 dɔn ne b'a dɔn kɛ ma ni sortie de b'an bolo yala n denmisɛnnin bana a ka denmisɛnnin wari fɔ mɔgɔkɔrɔba bɔ yɔrɔ n bɛna min f'i ye o la yɛrɛ ma 10,000 dɔrɔn e na mɔgɔ 10,000 ko sortie de b'an bolo an kan ka ni terimusoninw kan ka taga restaurant na de quoi 10,000 e lagare tɛ sabali ko yɔrɔ bɛ diɲɛ kɔnɔ min tɛ ni kulonkɛ sugu ye dɛ ma e fɛnɛ sa denmisɛnnin bɛ se ka nin bɛɛ don nin na cogo di Aïssa ma kolokolo wari bɛ d'e ma ni n'o mankan de i n'o ka kɛ i bɛ taa ka dɔɔni ne fɛnɛ ma kɛ ma dɔ bɛ d'e ma o 10,000 dɔrɔn nka ne kɔni ye 10,000 d'i ma kalo in na ma la ni bɛ wari wɛrɛ d'i ma cogo ne lagare ma awɔ dɛ an dun ta kɛ 20,000 o la i filɛ nin yɔrɔ i ni mɔgɔ tɛmɛ ja la ma kɔni i ni mɔgɔ tɛmɛ ja la o tɛ 20,000 ye o bɛ 40,000 de d'i ma ne k'a f'i ye ko n bɛ 10,000 di i b'a fɔ ko 20,000 o fɛn de don wa ma o la ne tɛ deli nin kalo wuli ka bɔ n kɔrɔ sa wuli ka taa wuli ka bɔ n da la wuli ka taa i ni mɔgɔ tɛmɛ ja la wuli parce que ne ye 10,000 ko kunna minɛ i bɛ n'i jɔ ko 20,000 wa i b'o di sa hali i tɛ tile 10 bɔ a bɛ tila ka segin ka na tuguni ko fɛn wɛrɛ t'a de bolo ko wari mun bɛ ne bolo a k'a di ne nin ma kulonkɛ de kama n ko n fana bɛ n mago de ɲ'a la Chérie, oui cɛ Mariam sɔrɔ in siri cogo ɲɛna yɔrɔ o kuma i ye formation de kɛ salon na formation chérie an kɔni an ka ko ala sɔnw de don sinon i yɛrɛ parilen don dɛ i parilen ba de don yɔrɔ ne y'o fɛ yen nɔ ne bɛ to ka nin cɛsiri ninnu k'e de ɲɛkɔrɔ n de la n'i ta n'i bila ka jɔn ta an mɔ bɛ ale cɛ i kari ye sa wallahi e yɛrɛ ni i bɛ n sɔn de la awɔ Ada ma i nana an ce ma o de la Fati ma se ni dumuni ye yan fɔlɔ de ka se yan fɔlɔ yɛrɛ ko maa ma fɔlɔ Fati ne ye mun f'e ɲɛna tɛmɛnen ne y'a fɔ i ye ne bugɔ ka fan bɛɛ kɛ mankan ye ninnu bɛɛ ye kelen dɔn in ta o tɛ mɔ joona Fati yɛrɛ ta heure jumɛn bɛ yen an bɛ heure jumɛn na su kora an bɛ nin dun cogo di lagare bi ta in kɔni o y'i jo ye o ma ne y'a fɛ a mɛnna ne kuma o kuma i bɛ ne bugɔ ka dimi ne kɔrɔ muso yɛrɛ bɛ se ka kɛ cogo di yɛrɛ sagokɛla ye du kɔnɔ dumuni tɛ sɔrɔ a sɔrɔ heure la dumuni tobili yɛrɛ baraji bɛ min na a baraji bɛ min ma ni m'i jeniyɔrɔ finiyɔrɔ in na fo tobilikɛla k'u sigi ka dumuni kɔnɔ e bɛ mun baraji sɔrɔ o la ma a yira ninnu na k'i ye dutigi ye sa cɛ ma yɛrɛ de mɔgɔ dusu labɔ quoi cogo di nin bɛ kɛ k'e to du kɔnɔ e dutigi tɔ lagare non lagare naam bi tɛ ne tɛ jalaki koyi a tɛ ɲa jalaki foyi t'i ta la bi fo furumuso yɛrɛ k'a dɔn k'a nakun ye min ye de
Depuis dugu jɛra fɔ sisan tilafana kelen an m'o sɔrɔ k'o dun o tɛ yɛrɛ sago kɛ ya n'i kumana k'i ka kuma ka ca sinon cɛlasigi bɛ kɛ tan dɛ ne kɔni m'a ɲɛ ye fɔlɔ depuis kuma jumɛn fɔ kuma jumɛn ale 17 heures yɛrɛ sera yɛrɛ an bɛ nin dun kuma jumɛn ko surafana fɛnɛ bɛ dun maa ko bɔ nin na ko Fati bɛ min de Fati tɛ ya Fati Fati o sɔrɔ dumuni bɛ ka mun de kɔnɔ hali bi Fati depuis dugu jɛra tilafana kelen an ma se k'o sɔrɔ k'o dun fɔlɔ ma ninnu bɛɛ ye kelen k'a bɔ seri la ninnu tiɲɛ yɛrɛ la bi denmisɛnninw ka furuko kɔni ne yɛrɛ bɛna nin dun wagati jumɛn k'a bɛ yɛlɛma n kɔnɔ de ne bɛ nin dumuni kɛ tuma jumɛn ko nin bɛ bɔ ne kɔnɔ ko ne bɛ surafana dun furudimi bɛ n na tension bɛ n na n bɛ nin dun cogo di ko bɛ yɛlɛma n kɔnɔ surafana dun yɛrɛ sera ka ban bi ta in kɔni ne ka ɲi a la koyi i baraji b'a nɔ la ayi Fati ne ka ɲi bi ta in na an bɛ sini kɔnɔ an bɛ sini kɔnɔ Fati ayi ne ka ɲi bi ta in na yɛrɛ de n tɛ se k'a dun bilen ko in bɛ cogo min na ne ba ma dumuni min kɛ du in kɔnɔ ne lagare t'o bila n kɔnɔ n b'a dun ko mun kɛra mɔn bɛ wuli an ka taa yɔrɔ i ka ko ninnu daminɛ wuli an ka taa restaurant na an ka taa dumuni kɛ Walayi ni sɛgɛnna ni Fati yɛrɛ de ɲani na mana na diɲɛ natigɛ fɛn o fɛn kɛ problème dumuni mɔ joona dɛ a donna tan dɛ a bɔra tan dɛ dɔ kɛra o n'a y'aw jaya dun n'a ma jaya to i bɛ sɔrɔ kɔngɔ de t'aw la dɔ kɛra nin kuma in na kana dun yɛrɛ kelen bɛ taa an ka dumuni kɛ ni ne ka bulonda ye ɲamana ta n'a fɔra buramusonin 3 k'o de bɛ ne bolo ka ne siso da kɛ tan a barika Ala ye ne yɛrɛ bɛ n ta bɔ tan n tɛ se ka to nɔgɔ la cɛlasigimuso k'e bɛ tobili la 11 heures de selen filɛ e ma s'i cɛla du kɔnɔ a ma dɔn e cɛlasigi sɔrɔ fila dɔrɔmɛ la ma ni sɔgɔma nse ma yɔrɔ furan furan jan ka furan o mana Fatima na alisa ne m'a ye kɔni ne n'a ye ne bɛ yɔrɔ furan ma 11 heures ne t'a dɔn ko Fatima na alisa ayi bi ta in kɛ ne ma se ka kɔn ka wuli ka na awɔ ne fɛ n'ale nana de furan jan ka furan ayi ma wallahi baraji b'a nɔ la ayi ma sabali n b'i deli ne b'e deli sa ayi e tɛ se ka yɔrɔ furan bɛɛ da la diɲɛ na a kelen tɛ o ayi sa e ka bita in to ne bolo ayi ma furan jan ayi baraji b'a nɔ la n b'i deli yɛrɛ de a kɛ n kama ma n b'i deli furan jan e deli sa ayi ayi ma o to e b'i ta kɛ ka ɲɛ o ayi wale hin b'a furan e k'a to yen mali nse adama ça va ada sira somɔgɔw nse e ko n b'a ka furan de jan nin nɔ n ka yɔrɔ furan ni ne fɛnɛ y'aw deli k'a ka bita in to ne bolo sa ko ne b'a kɛ o ko jugu yɔrɔ ayi sa ne b'aw deli bani ayi bita in to yen sa a b'aw ta kɛ ka ɲɛ o ayi ma furan jan nɔ awɔ ayi dun b'a furan mɔgɔ tɛ nin bɛɛ bɛ kuma ye koyi furumuso de ka kɛ halisa e ma wuli ka bɔ i sigilan kan 11 heures sera mɔgɔw ka tilela dungu ma e ka daraka yɛrɛ ma sigi fɔlɔ Kureja nam e ta o munafiya bare ne ba e be do mɔgɔ ka ali ka mɔgɔ fo ne min ɲininka foli ko la ne ko de nin ye munafiya o fana mun kuma ye tugun ne gare la kana na ne san bi bonyo ma kojugu ne tɛ gala ni e tɛ ɲininka mun na e bɛ ka yɔrɔ fura dugu jɛra nana maa sɔrɔ yɔrɔ fura na e yɛrɛ ka heure lajɛ heure min bɛ yen nɔ 11 heures de bɛ yen nɔ Kureja e de bɛ gala
Ne ɲininkali de bɛ gala o tuma ni ne tɛ gala ne man tɛ ka furan kɛlɛ tɛ o i ka ne jaabi wa ne mais ni ne t'a la ne tɛ se ka furan awɔ dɔrɔn ou bien a yɛrɛ bɛ gala e kɔni b'a dɔn n'a danna e ka gama ne t'a furan ne y'a ye n'a de bolo ne y'a furan ni min ka gala ni heure min ye ja ne nana ne bɛ se ka n ka tobili k'o heure k'a ban ne t'i ta kun dɔn sabali y'a mɛn sabali min k'i bonya de ni mɔgɔ y'i bonya i yɛrɛ bonya sa kudeja n ka dɔgɔya ma f'i ma n tɛ fɛ ni e ye ne yɔrɔ furan na foli ka kɔrɔ ni fɛn bɛɛ ye i m'an fo o ka bɛn cɛ ma kana na n dɔgɔya fɛnɛ e kɔni b'a dɔn ni furanna bɛ e bolo ne t'a minɛ a fɔra ko bɛɛ k'i ka ga kɛ de ni e ka ga sera ne m'i ka baara kɛ ni musokɔrɔba y'a minɛ ne de bɛna musokɔrɔba birilen to yɔrɔ furan na ayi ni musokɔrɔba y'a minɛ n'i b'a dɔn k'i tɛ se ka musokɔrɔba ye furanni na tɛmɛ a la ne tɛ tɛmɛ a la ne m'i bila a la ayi ne t'o ma mɔgɔ ye musokɔrɔba bila a la ne t'o mɔgɔ ye donc i tɛ yan nɔ ayi ne bɛ se ka musokɔrɔba ye tɔgɔ di yɔrɔ furan na ko ne bɛ tɛmɛ o la ne fɛnɛ cɛlasigimuso de ye ten a barika i b'i ka ga kɛ ne tɛ magi ka ga fɛn fosi la a fiman n'a jɛman tɛ ɲɛsira la donc n fɛnɛ ka ga fiman n'a a jɛman tɛ fɛ i ka maga la ne ma fɛn wɛrɛ fɔ koyi ne cɛ ma sariya min di ne ma ne cɛ ba ma sariya min di ne ma e tɛ se k'o sariya di ne ma ne ma sariya sigi kan koyi n'i b'o dɔn i bɛ soli ka wuli ka na i y'a mɛn a fɔra ko furumuso bɛɛ ka soli ka wuli ka n'i ka baara kɛ ne tɛ soli ka wuli e se ka exemple ta anw kan e ɲɛ t'a la an bɛ soli ka wuli yan e bɛ na kuma o kuma e tɛna sɔrɔ an ka dumuni mɔnna 11h de bɛ yen nin nɔ daraka ma sigi kuma tɛ tilela ma ne de kan k'o fɔ e ɲɛna ni soli ka wuli bɛ ne nɔ ma ni ne ko k'an ma bɛn ma ko heure min ne ja ne bɛ wuli heure ni heure min ja an fana t'an ka yɔrɔ furanbali bila ko e ma na koyi o tɛ se ka kɛ wa ni i b'o dɔn kɛ i b'o kɛ i b'o k'i ka ga de la e tɛ si so kɔnɔ ni i bɛ si so kɔnɔ i bɛ soli ka wuli ka na donc ne ka ga ye ne ka ga de ni heure min ye ne ja ne bɛ na n ka baara kɛ en tant que maa y'a minɛ ka n'a furan ne bɛ furan n'a minɛ a la fo ni maa m'a minɛ ka furan tuguni e ye jɔn ye k'e bɛ ne minɛ e bɛ kuma ne ma o la e ye jɔn de ye ne k'i bonya kojugu to bonya kɔnɔ ni mɔgɔ y'i bonya sabali sa i ma dɛ ka to mɔgɔ ka bonya kɔnɔ ni dɔgɔya kana dɔgɔya dɛ hali bobo e bɛ bobo la kuma ni bobo kan ka kuma kɛ a bɛ kuma Fati mun bɛ yen nɔ Kureja mun yɛrɛ n bɛ n ka yɔrɔ furan na e yɛrɛ ma doni maa ye so kɔnɔ sisan nɔ n ye furanna minɛ maa la ka na yɔrɔ furan i bɛ tɛmɛna i m'an fo i bɛ tila k'a kɛ ko nin ye mun ko sugu de ye k'an dɔgɔya ten pour que ne bɛ k'e ka yɔrɔ furan pour que ne bɛ k'e ka ga baara kɛ ne ka sira b'ale ka ga baara la i fana ka sabali sa i ni Ala n'a kira cɛ nin ye muso furulen jumɛn de na Arama n t'i ka nafigiya la dɛ i y'a mɛn n'a kɔni ma ɲa k'i taara i da ka tile bɔ n'a bɛ k'a ka baara kɛ a ka to i kana nini a ma ban hali ni ne tɛ gala kɛ yɔrɔ furan na a ka ma ka yɔrɔ furan munna n t'a yɔrɔ furan ko jugu de ya maa bɛ ka fari bɔ ɲɔgɔn na de o maa bɛ ka fari bɔ o te manque de respect de ya e bɛ sɔn i ba ka yɔrɔ furan k'i kɔrɔkɛ muso to ma fɔ ne ba e ma fɔ ne ba ni maa ko k'a bɛ yɔrɔ furan na ta hali sini ka yɔrɔ furan a b'a furan e k'a furan in sa i ka baara b'i bolo ye e Arama ja Arama ye nafigi de ye tantɔ ala walahi Arama ne tun b'a dɔn e bɛ sɔn ko bɛɛ ma ne tun b'e dɔn mais e Arama e de kan ka ne défense ta yan nɔ n'a fɔra k'e fɛnɛ bɛ ka mɔgɔ wɛrɛw dɛmɛ ka ne kɛlɛ mais Arama e ni kelen in tɛ yan an b'a bɔ ɲɔgɔn ɲɛ la walahi bila ne fɛnɛ tɛ nin ko in to ten tɛ yɔrɔ foyi furan a kana furan yɛrɛ ne yɛrɛ t'a dɔn n bɛna Fati ko in bila minɛ o minɛ kɔnɔ ni dimina kɔrɔ o tɛ n'a changer a tɛ ɲɛ minnu dɔn a tɛ danbere dɔn cɛlasigimuso yɛrɛ bɛ se ka kɛ nin cogoya la cogo di 11h selen de filɛ e ma se yan ka foyi kɛ i ka ci la fɔlɔ kuma tɛ ka dumuni daga sigi o dumuni min bɔ kuma jumɛn k'an b'o dun don o don kuma kelen don o don kuma kelen a fɔ nin bɛ se ka mɔgɔ ja mɔgɔ ye la kibaru cɛlasigi kɔni mana kɛ yɛrɛ sago kɛ ye kɔni a bɛ ne dabali ban koyi ma ni sɔgɔma a yɛrɛ bɛ sunɔgɔ la taa n ka daga sigi o f'i yɛrɛ ye ne tɛ n da bila i da la k'an ka farigana wuli gansan tɛ sunɔgɔ la ne tɛ ta i ɲɛ o kuma bɛ min ɲɛ kuma b'o ɲɛ kɛ nka kuma tɛ min ɲɛ i bɛ bila o don o don kuma la kuma tɛ n'e ta bi la ne bɛ wuli k'an ka farigana wuli o la n'a y'i diya cogo min na taa kɛ ten kɔnkɔn Rama an tile
Kudeja. Nam. Ça va? Ça va. Kan mebe. An foyi tɛ. Dɔɔni. Kɔri baasi si la? Baasi bɛ na dɛ. Zoli mun b'i la? Ne tun mago tun b'i la n'a ma kɛ baasi ye ma. Non, baasi tɛ. Baasi tɛ. Baasi. D'accord. Komi mɔgɔ yɛrɛ mana ko le linge sale se lave dans la famille. Ouais, o ye tiɲɛ ye wɛrɛ. Donc yani n ka taa fɔ kɛnɛma. N yɛrɛ ɲɛ b'a la i ye mɔgɔ sɛbɛ ye. Donc n bɛ fɛ ka hakilina dɔ yir'i la i bɛ n bilasira n'a ye. Problème t'a la. Ala tɛ kɛ baasi ye. Non, tɛ kɛ baasi ye. I ka problème ye ne ka problème ye. Ah d'accord. Problème t'a la. Ne ka nin lajɛ. Ka nin lajɛ kɛrɛfɛ. Kudeja n y'a faamuya. N y'a bɛɛ kalan. Mais ne kɔni bolo nin tɛ i yɛrɛ la décourageli kun bɔ a bɛ mɔgɔ tɔɔrɔ c'est vrai. Mais a bila i kunna o n'a ɲɔgɔnna fɛnɛ kojuguba tɛ ka se o ma parce que cɛ bɛ nin kɛ. Adamaden kuma segin ni ne koyi. Wallahi ne kun t'a dɔn don kelen da kelen ko aljana tun bɛ sɔn ka nin kɛ ne na. Cɛw bɛ sɔn ko ma mun tɛ nin mais an b'a mɔ an tɔgɔ la parce que n'i y'a mɛn ko muso i kan ka kɛ muɲubaga de ye. Muso n'i ko k'i ka cɛ ka nin fɛn ninnu bɛɛ ta ka bila i hakili kan i bɛ sɛgɛn dɛ i bɛ sa k'a sɔrɔ i sa kuma ma se. Wallahi mɔgɔ tɛ nin bɛɛ ta k'a di nin kan cɛ bɛɛ de ye kelen e yɛrɛ ta ka fisa o. Minnu ta bɛ bɔ depuis 20h fo 5h du matin olu bɛ mun fɔ? Ma nɔgɔn. Ne kɔni bolo i bɛ nin ta i b'a jisuma k'i koliji la quoi kana na n digi i yɛrɛ la. A digira n na dɛ. Ne fɛ normal a bɛ digi la parce que i cɛ de don kelen tɛ fila tɛ. Kelen tɛ fila tɛ fo 3 e yɛrɛ y'a ye. Mais e bɛ se k'a bali wa? I kɔni se tɛ i denw den ka cɛlataga la i bɛ dugawu de kɛ a ye. I y'a faamu wa? N y'a faamu. I yɛrɛ bɛ seli ka ban to ka seli ka dugawu kɛ n'Ala sɔnna ma Ala bɛ na nin bɔ nin bɛɛ la nin bɛɛ bɛ ban o. Nin bɛɛ bɛ ban cɛ bɛɛ bɛ nin kɛ. Umaru yɛrɛ ta o ma dogo i la i bɔr'o kalama. Tiɲɛ tɛ? Tiɲɛ. Mais an bɛ yɔrɔ min na i ko bi caman ma bɔ a la i yɛrɛ kɔni b'a kalama. A digira n na kojugu. Kana kasi sa kana kasi a bɛ nɔgɔya n'Ala sɔnna ma i y'a mɛn wa? N'Ala sɔnna ma a bɛ nɔgɔya n'a nana ne yɛrɛ b'a wele ka kuma n'a ye. Tiɲɛ yɛrɛ la n tɛ bɛn mɔgɔ ma. I y'a faamu. I ni ce. N b'a k'i ka fɔta ye. D'accord n y'a mɛn. N da kan to ɲɔgɔn ye. Amina. N bɛna fɔlɔ. I kana na mankan fɛnɛ k'a la dɛ. N y'a mɛn. I b'a to yen nɔ. Inchallah. N'Ala sɔnna ma. Tɛ mankan n'a k'a la. nana n bɛ kuma a fɛ. Ok. N y'a mɛn. Ça va aller. Merci vraiment. A diyara n ye. Ala k'an to ɲɔgɔn ye. Amina yɛrɛ. Merci. N bɛna fɔlɔ. Oui. Merci beaucoup. Cɛw ka nin ko in fɛnɛ n'i ko mun ka fusa i bɛ taa sɔrɔ o de ka jugu n'a bɛɛ ye. Sherifu fɛnɛ ni muso ɲumanba in b'i bolo i bɛ cugu la musow nɔfɛ kɛnɛ ma nin bɛɛ kun kelen tɛ fila tɛ. Ne yɛrɛ dabali banna fɔlɔ n'an ko Umaru jaja Umaru dɔrɔn tɛ Umaru dɔgɔnin yɛrɛ ka jugu ni Umaru ye. Ne ka na fɔlɔ. Tuma min tɛ o somɔgɔw baasi t'i la ka denmisɛnninw don e sera ka kuma in ɲɛfɔ sisan ye cogo i y'a fɛ ye a ɲana o k'an bɛɛ o la kalo sa n'Ala sɔnna ma awɔ n'an sera a bɛ ɲɛnabɔ. Ma. N'Ala sɔnna ma awɔ an b'a kɛ ten n'Ala sɔnna. A ni tile ma. Nse baasi. Somɔgɔw. Tɔɔrɔ tɛ. Baasi tɛ yen. Baasi foyi t'u ye. Nse. Nse ne kun nana o y'a sɔrɔ i bɛ sunɔgɔ la.
Awɔ ne ko sunɔgɔra dɔɔni. Awɔ. Ma ko ne kun ye tobili kɛ dumuni mɔna an ka taa dumuni kɛ. Fati ko kɔngɔ bɛ ne la. Ne ye dumuni kɛ dɔrɔn k'an da jɔ. Kɔngɔ foyi t'i la. Ne nana sɔrɔ e dalen don i ma dumuni kɛ sa an ka taa i ka taa dɔɔni. Min b'a la mun na? Kɔngɔ de t'i na dɔrɔn. Ma ka di ne ka t'i bolo don ala de. Hali ne kɛra lɔgɔma ye fila ye. Komi i ko ten sa. Taga n bɛna n seli fɔlɔ ni n seli. N bɛ taa dɔ kɛ n ye. Ok. K'an sɔnni o la. Awɔ i ka di. Ne bɛ taa n yɛrɛ de i ka dumuni ma k'an yɛrɛ bana tuguni. Ne tɛna t'o dun tuguni. Aw yɛrɛ b'o dun. Wa ne ma da ni mɔgɔ wɛrɛ bɛna dun yɛrɛ. Ka to suma na tiɲɛ na ta. Ne t'a dɔn nin den bɛ siɲɛ don o don. Ala ka hakili ɲuman d'a ma. Iner. Alisa aljana mana. Nan sɔrɔ bi. Sunɔgɔ tugun. Nan sɔrɔ yan. Aljana. Mada fula. Ne bɛ se ka da cogo di ka sɔrɔ i ma na? Mais ni yɛrɛ ni halisa shukura i ma da. Ne bɛ de kɔnɔ. Ka ne kɔnɔ wa? Ne ma da o. Ne bɛ se ka sunɔgɔ ka sɔrɔ i ma na. Ko dabila sa. Ne y'a f'i su mana se yɔrɔ dɔ la kana n kɔnɔ i da. E de b'a dɔn an ka baara ka ca su fɛ. Sufɛla dɔw bɛ yen i bɛ taa sɔrɔ an ka rendez-vous bɛ taa fo 1h 2h ninnu. Kɔri ma sɛgɛn? Non ma sɛgɛn. Ma sɛgɛn. I tɛ don k'i dusu ta i ka ne da. San. Vedi con un dadino. Aw minnu b'a fɛ ka an ka jaɲumanni ninnu lajɛ wagati bɛɛ lajɛlen na aw ye aw sɔgɔlen to an ka bɔlɔlɔsiraw kan Elba Production ka farafinna jaw ɲɛnamaya